O bingani nunu jamana jabarani y'a jira k'o kɛra jatigi wele de fɛ. O kɛra kɔnɔnafiliba dɔ kɔfɛ arabu mara n'o ye Moyen Orient jamanaw na. Tile kelen Hamas ɲɛmɔgɔ dangan Saleh al-Aouri n'o ye Iran jɛɲɔgɔn ye o fagara Subahana Pankuru n'o ye drone ye bingani dɔ senfɛ Beirut sigida la. Liban famaw y'o jalaki da Israël kan. O bingani ninnu kɛra Saheb al-Zaman Misiri kɛrɛfɛ Kerman sigida la n'o ye Solomani bangedugu la jamana woroduyan fan fɛ. A su donna yɔrɔ min na k'a sɔrɔ a dɛmɛbagaw tun bɛ ɲɔgɔn lajɛla walasa k'a ka saya san 4nan seli kɛ Ameriki pankuru drone bingani dɔ la Bagdad pankuru bɔnda kɔ kan. Kerman ka sigida fanga o kɔrɔsigi y'a jira ko ni bingani ninnu kɛra jatigɛwale bingani ye mɔgɔ 170 kɔ fana jogina ni bingani ninnu na jamana kunnafonidilaw ka fɔ la. Iran jamana ka kunnafonidi tɔn Tasnim n'o ye kunnafonidi tɔn ka fɔta ye o y'a jira ko bɔrɔ 2 minnu kɔnɔ mugu pɛrɛnta bɔnbu tun bɛ olu pɛrɛnna o yɔrɔ la. Tasnim y'a fɔ fana ko a bɛ iko nin ko ni kɛbagaw ye mugu pɛrɛnta n'o ye bɔnbu ci ni yɔrɔ jan minan fɛ. ISNA kunnafonidi tɔn ye Kerman dugutigi Saïd Tabrizi ka kuma fɔ k'a fɔ ko mugu pɛrɛnta n'o ye bɔnbu ye ninnu bina sanga 10 kɔnɔna ɲɔgɔn fɛ. Suleman tun ye Quds kɛlɛbolo ɲɛmɔgɔ ye Iran ka silamɛya kɛlɛbolo ka kɔkan ko o bolofara ye min bɛ sɔrɔsi baaraw kɔlɔsi arabu gun n'o ye Moyen Orient jamana fan bɛɛ la.